Radio Royal FM sababu kan mɔgɔw aw ni sɔgɔma. Nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 3 tana gosira anw fɛ yan. O waati kelen kanmɔgɔw o filɛ nin ye Isuf de Kone ale ka mutuba la Fanɲamakaw fɛ yen nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sigilen bɛ Waraga Balajebugu. O waati kelen fana o b'a furumuso Madame Kone Igata Kulubali ka mutuba la nin waati na Balajebugu. O waati kelen fana o bɛ a furumuso filanan Madame Kone Jɛnɛbu Watara ale ka mutuba la nin waati na Balajebugu. O waati kelen fana o filɛ nin ye Kadija Watara Madame Kone do Balajebugu Waragakaw fɛ yen. Kanmɔgɔw waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Bakuruba kunnafoniw la sɔɔni don bɛ fɔli don fɔlen o bɛ se an denmuso a n'an furumuso Madame Watara Asetu Bɛɛla Keita a bɛ n'a bila a filani dɛbɛ la tɔn sababu ale nana tigi tan ta kunu ani bi cɛ. Conseil de cabinet ministre dantɔgɔ la réunion kɛra kunungo. Colonel Major Ablaye Maïga ale ye kunnafoni di taabolo la Mali bɛ lihala min na bi. Sapeur pompier protection civile olu ka dantɔgɔ la don diɲɛ bɛɛ lajɛlen na kun ye ala dɔnniya k'a fɔ o ɲɛ ale ye kunnafoni di sisan kɔni a tɔ dara kɛnɛ kan a ye lettre bila ko n'a a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ko kɛra nin cogo in na ko Faransi ka fɛn fɛn bɛn Mali la ko a bɛɛ lajɛlen ka segin. O ma kofɔle kunna sini ale sera Ablaye Diop fɛ ni ka a kunnafoni di Ablaye Diop ma. Bi ani Paul Daminba maa 700 bɔɲɔgɔnko o bɛna kɛ bi Waga 2000 hôtel ba min bɛ yen ka taa sira di Paul Ari Daminba ma san 3 baaraw o bɛ daminɛ bi na Ala sɔnna ma. Ko tɛngɛrɛla falen no mobulu la. Kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ mobili 2000 bɔ tɛngɛrɛla dancɛ la ko nin dɔw labilara depuis Amargo ma bi fɔlɔ wa ko ka sira di olu ma ten. Ukraine a ma ladɔnniya k'a fɔ Vladimir Putin ka kɛlen bɛ ka kɛlɛ da don Ukraine. Joe Biden kumana a ye foli se Ukraine kaw ma. O y'a sɔrɔ Ukraine jamana ɲɛmaa ale bɛ kasi la ko u y'ale nɛgɛ k'a kɛ ba falen di kan. Ninnu de an ka sɔgɔmada in na donkubaru a bakurubaw ye. A dun bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Sidibe fɛ. O la an bɛ dugawu dun kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye. Ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min n'o ye 8 mars ye a bɛna ɲɛnamaya an fɛ yan Zegwa. An denmuso a n'an furumuso Madame Watara Asetu Bɛɛla Keita ale bɛna a bila filani dɛbɛ la Zegwa musow ye. Wa a ye prix min fɔ a la wari yɛrɛ man ca koyi. Nin don kelen n'an kan ka taa ɲagari k'an bɔ an cogo la a y'a tigɛ kɛ 200 a ka d'a ye a baw a n'a kɔrɔmusow a n'a dɔgɔninw ka jɛ ka taa nin ɲɛnajɛba kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Zegwa service da bɛɛ. Service fɛn fɛn bɛ Zegwa na Ala ma ko wɛrɛ k'a jira la k'a fɔ wele sɛbɛn bɛna s'u ma ani dɛmɛ sira. O satikɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin wele dalen tɔn dɔw y'u kunna bɔ an y'a fɔ cogo min na kununko wulafɛda yan fan a dun minnu y'a ko bɔ a sira fɛ joona o kɛra tɔn sababu ye. O kɔni nana ka na laɲini kɛ ka tigi 10 bɔɲɔgɔnko kofɔ walasa u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na. Radio sababu la yan n'aw sera yan Nuhu Sidibe ale bɛ yan ka kunnafoni d'aw ma ka tige d'aw ma na Ala ma ko wɛrɛ kɛ a ka d'an ye ni a kɛra a bɛ taa cogo min na n'a taara o tagacogo la a laban a bɛna kɛ guichet fermé walasa nin don kofɔlen an bɛ se ka ɲagari cogo min. O ye marsi n'Ala sɔnna ma o don kofɔlen 8 mars o bɛna ɲɛnamaya an fɛ yan Zegwa. Kalo ni tile 7 Zegwa denmisɛnnin dɔw diinɛ ɲɛmaaw don silamɛya sinsinbarabaw don o kɛlen bɛ ka
lajɛrɛba boloda ani wajuli ni wajuli kofɔlen kan ka kɛ Elhadji Ibrahim Kuyate Mɔlim Kuyate ale kɔni ka dagayɔrɔ la ni Ala sɔnna ma kunnafoni to an bɛn'o lase aw ma sani u sɔnni cɛ. Mali kibaruyaw la conseil de cabinet o kɛra kunungo tarata a yira k'a fɔ baara minnu kun bolodalen bɛ kalo 3 kɔnɔ a ka ɲi u ka sigiyɔrɔ kelen ka a baaraw da yira ɲɔgɔn na min kɛra ani min ma kɛ. O y'a jira k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ baara min bolodara kalo 3 kɔnɔ tɛmɛnen na n'a y'a sɔrɔ 100 sarada don ko 90 a n'a kunkanfɛn o kɛra ka d'a kan ko lakana kɔni o fɔra fɔcogo min na bi maa bɛ Ala tanu ni o ye bi ta. A ma ladɔnniya k'a fɔ ka d'a la mun na k'a daminɛ bi Sevare fo ka taa se Menaka bi ko fɛrɛ bɔlen don binganikɛlaw la k'a fɔ de bi ko e de bɛna tiɲɛli kɛ ka tila ka tunu Mali la yan kuma kɔni t'a la. O siratigɛla ma ladɔnniya k'a fɔ o ye kangarida kɛ kunungo colonel major Ablaye Mayiga ko a bɛ kunnafoni dɔw di maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye kunnafonidilaw ye ko kuma min fɔra n'a sɔrɔ fiɲɛ donna kalo 3 ko la o fiɲɛ dɔ ye kunnafonidilaw ye. O ye wele se kunnafonidila ma waati tɛmɛnenw la k'u k'a lajɛ hali n'u ma o Mali dɛmɛ ko nin kana kalon tigɛ k'a da Mali la walima min ma kɛ k'u kana fɔ ko o kɛra ko ne y'a sɔrɔ baara min bolodala kalo 3 kɔnɔ 100 sarada la min ma ɲɛ kosɛbɛ k'o kɛra kunnafoni ko nasiraw ye. N'a bɔra o la bi ko maa bɛ Ala tanu ni Mali taabolo ye fɛn fɛn tun laɲininen don ko caman kɛra la kalo 3 kɔnɔ. O conseil de cabinet kɛra kunun a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye an ka premier ministre Dr Sogɛl Kokala Mayiga a tun bɛ ale de bolo kunungo. A ka ca Ala fɛ fɛn min ye conseil des ministres yɛrɛ a kunnafoni tɔ a bɛna lase o kan. O siratigɛla ma ladɔnniya k'a fɔ nin baara min bɛ sen na tan ni colonel major Ablaye Diop ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi san nafolo ko nasira la ko n'a a ma ɲa k'a fɔ UEMOA n'o ye CFA wari dun jamanaw olu y'a jira k'a fɔ u kɛlen bɛ ka embargo sigi Mali la. Mali dun ka nafolo dɔ bɛ yen sani o ka bɔ Mali la tu ka t'o bila caution kama bolodaliw kama UEMOA la ko maa tɛna sɔn o ma. O siratigɛ la ko o nafolo sani o ka taa di Banque centrale de la BCEAO ma ko Mali bɛ o kɛ fɔlɔ ka baara wɛrɛw kɛ n'o kuma wulila ko o kɔni bɛna bɔ daga o daga la o jalakili ko bɛ ta de ka BCEAO sɛgɛrɛ ko n'o tɛ Mali kɔni sen t'o la. Nin ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye gɛlɛya min n'a ye o UEMOA walima BCEAO a banki kɔnɔna sɔrɔ ka d'a kan nin baara min kɛlen filɛ Mali ye wariko jateminɛ a bɛ kalo 6 bɔ bi kabiri colonel Assimi Goïta nana fanga la o ye min labɛn o de ye nin embargo ko in ye. O siratigɛla caman hakili la k'a fɔ Mali bɛna dɛsɛ yɔrɔ min Mali dɛsɛ yɔrɔ tɛ yen jalakili min bɛ yen bi kɔni Mali kun kan ka min di BCEAO ma n'a bɛ di waati o waati bibi in na k'a kan ka t'i jɔ miliyari 40 a n'a kunkanfɛn na wa ko Mali ma ta kota di n'a ma di bɛ Mali ko n'a ma di ko ka taa ɲini BCEAO fɛ ka d'a kan ko bɛɛ lajɛlen bɛ recevoir wari la ko BCEAO olu de ye embargo bi Mali kan n'a bɛ ɲini maa fɛ ko ka taa ɲini BCEAO ma fɛ ko n'o tɛ Mali kɔni sen t'a la. O b'a jira k'a fɔ kɛrɛfɛ kuma caman bɛ yen bi tan n'a kɛtola nin na a ma ladɔnniya k'a fɔ UEMOA n'o ye CFA wari dun jamanaw ye o bɛna to fo Mali bɛna i jija a yɛrɛ kolo la ni min bɔra a kɔnɔ a kumaniw bɛ da la a bɛ waatinin jan bɔ bi nka ko a laban ye min ye o y'a ye k'a fɔ n'a tora nin cogo in na Mali laban b'a yɛrɛ ta BCEAO ko la. O de la an ma ladɔnniya k'a fɔ ko o kunnafoni de tun bɛ yen kunun tuma min na ni lajɛrew o kɛra. Journée mondiale de la protection civile a ma ladɔnniya k'a fɔ o don kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka ɲɛsin sapeur pompiers n'a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ a ma ko protection civile. O siratigɛ la an ma ladɔnniya k'a fɔ u ka
kunnafonidilaw kunu tuma min na n'u ye lajɛrɛ kɛ ka défilew kɛ chef d'état-major de la protection civile a directeur général ale ye min fɔ kunu a ye kunnafoni caman di ko san 2022 protection civile maaw kɛlen bɛ k'u ka baara bila fɛn damadama kan gɛlɛya ye minnu sɔrɔ n'u bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la olu ka ladamuni fɛn min n'o ye sabaga kasaraw kɛlɛli ka fara covid-19 adamadenw bɛ se ka taa ni u ka adamadenya ye cogo min na ka covid-19 to sen na centre ko bɛ ka kurakuraya nana centre ko dɔ bɛ ka fara u kan k'o kɛ 2 ye o la ko baaraw daminɛna kaban Sanankɔrɔba ko mairie caman y'i jɔ mairie yɛrɛ y'i jɔ o ko bɛɛ lajɛlen na ko Sanankɔrɔba mairie ye min don sapeur pompier mɔgɔw ka so la protection civile 100 000 million 10 Burubabugu mairie o fana y'i jɔ o la Koro mairie olu fana y'i jɔ sapeur pompier u ka kow la nka k'a nana ye cogo jumɛn commune dɔw bɛ yen ni fɔlɔ kɛra ka taa sapeur pompier mɔgɔw ka minɛnw di ye a nana ye k'a fɔ sapeur pompier mɔgɔw mako bɛ fɛn caman na o yɔrɔ kɔfɔlɔ la k'o tɛ k'a sɔrɔ misali la Zegwa yan a yirala k'a fɔ poto d'incendie dɔ kan ka jɔ Zegwa a mɛnna o poto d'incendie k'o ma se ka jɔ misali la hali n'a sɔrɔ Zegwa ma ta tɔgɔ ma kunnafonidilaw ka kunnafoni min jira o y'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen n'u dɛsɛra o ko la o y'a sɔrɔ maire dɔw bɛ yen olu bɛ ka sapeur pompier wele de k'i jɔ u ka so ani minɛn caman na k'o di sapeur pompier ma a jalala k'a fɔ san 2021 kɔnɔna na fana ka na se bi ma min dira sapeur pompier mɔgɔw ma ko ambulance 52 drone n'o ye subahana mansin bɛ yaala drone 5 k'o dira sapeur pompier mɔgɔw ma o b'a jira k'a fɔ bi na ko u kɔni sabali bɛ foli se Mali gouvernement ma ka d'a kan ko kabiri colonel Asimi Goita nana fanga la ko kow yɛlɛmana sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma kɔni na fɛn min ni o ye Mali kibaruyaw ye halisa an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron ale ye kunnafoni di k'u na sini olu y'a jira k'a fɔ u bɛna Mali bila n'u ko k'u bɛ Mali bila ko Mali fana y'a ɲini k'u ka Mali bila sisan wa ko a ko nana gɛlɛya min ka fisa ma bi wo taali ye ka d'a kan ko kow ɲaamina o de kosɔn Emmanuel Macron a ka lasigiden nɔnabila min bɛ yan o taamana o dongo ka taa se an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔkow ani jamana wɛrɛ kɔnɔkow ɲɛnabɛ ma Ablaye Diop o taara se o ma k'a yirala k'a fɔ n'a kɛra nin kɛcogo na kɛlɛ tiɲɛna wa ko o bɛna sira ɲini Mali fɛ ko Emmanuel Macron ko Faransi ka baarakɛla caman tun bɛ Mali la Mali jamana kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ tun t'o kalama o minisiriso tɛ yen Mali kɔnɔna na ni Faransi ka lasigiden tɛ minisiriso min kɔnɔ ko b'a fɔ olu ma ko conseiller minnu bɛ ladili kɛ o de la Emmanuel Macron tuma min na n'a tɛna ɲa taali kɔ taali yɛrɛ nana teliya cogo jumɛn Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ Faransi ka taa sisan taali sisan a tɛ kɛ ni kɛlɛ ye nka min nana ta ka ɲɛsin Faransi ma o de sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara Faransi ka pankuru tɛ wuli bilen ni a ma taa ɲini Mali gouvernement fɛ a sɔrɔli yɛrɛ tɛ baasi ye a bɛna min kɛ misali la n'u bɛ wuli ka bɔ Gawo ka taa Menaka o bɛ taa sɛbɛn ɲini l'heure 48 heures Mali ka sɔn k'a lajɛ ka yamaruya di o bɛ taa la kun min na ani jɔn de bɛ taa n'u ye k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ko nana gɛlɛya kosɛbɛ a kunɲɔgɔn filanan de ye bi ye ni nin kuma ninnu fɔra k'a fɔ Mali gouvernement y'a ɲini Faransi fɛ k'u ka taa taali teliya yɔrɔ ye min ye o de ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye gɛlɛya min b'a la bisa o y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan yali Faransi ka ni force Barkhane ani Takuba o bɛna taa min o bɛna taa cogo jumɛn ka d'a kan sigi kɛlen b'a la k'a fɔ Niger jamana olu bɛna lajɛrɛba kɛ député bulon kɔnɔna na walasa yamaruya ka di ko nana sigi cogo min na bi o de kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi Faransi ale yɛrɛ kɔni t'a to a gɛlɛyara kosɛbɛ Burkina Faso
mais awla donna ka fo Paul Henri Damimba benkela la san saba min'o dira Paul Henri Damimba ma ko a ko bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ bi baaraw bɛ daminɛ bi a bolo san saba baara n'Ala sɔnna ma ko a bɛ daminɛ bi ka d'a kan ko a kɛlen bɛ ka maa caman wele jamana ɲɛmaa kɔni tɛna ye a kɛnɛ kan nka lasigiden caman bɛna ye a kɛnɛ kan bi maa 700 bɔɲɔgɔnko o de welelen don hôtelba min filɛ nin ye Ouaga 2000 la ko bɛna taa a investiture n'o ye ka sigi a ka masakɛ golo kan ka san saba baara k'o ta k'o d'a ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ Paul Henri Damimba a bɛna o baara wolo o kɛ bi sigi kɛlen bɛ k'a kɔnɔ kosɛbɛ ka d'a kan a bɛna laseli kɛ bi ne a ma ɲa k'a fɔ ko san saba dira a ma o san saba kɔnɔna n'o banna ale tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye tun n'o banna premier ministre bɛna ta k'o tɛ kɛ cɛbɔ ye n'o banna fana député bulon o ɲɛma k'o tɛna se ka kɛ cɛbɔ ye politique nasira sela kalafili nataw la Paul Henri Damimba a ma ladɔnniya k'a fɔ ko a kɔni kelen bɛ bi ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana kɔnɔdenw kɔni bɛnnen b'a kan bi tan ka d'a kan ko jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ min kɛra o de kɛra sababu ye ni coup d'état nɔgɔyara nin cogo in na i n'a fɔ Mali ta kɛra kɛcogo min na wa ko a laban min ɲinina fɛ o y'a ye k'a fɔ a ka jamana segin a nɔ na walasa danaya tun bɛ Burkina Faso kan a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na Sénégal san 1 dafara Adji Sarr Ousmane Sonko min y'a jira salon ko nin kalo kelen in na k'a fɔ ko Ousmane Sonko bira ale ka cɛnimusoya nasiraw la f'a kɛra balawu dan ye a balawu kɛra sababu ye maa caman bɔnɛna nin na Sénégal ka d'a kan ko Ousmane Sonko y'a jira k'a fɔ politique donna la Adji Sarr ale ye Ala minɛ ka plainte kɛ Ousmane Sonko kan nin y'an kuma la salon ko maa min tora la k'a bɛ t'i jɔ maa 10 bɔɲɔgɔnko la Adji Sarr kibaruya jumɛn b'a yɛrɛ la bi a jirala k'a fɔ kabiri salon ko fo kana se bi ma a bɛ dogodogoni dogo la ko ale ko man di maa si ye wa ale yɛrɛ sirannen don n'a yɛrɛ ni ye nka min nana ye i n'a fɔ kunnafonidilaw bɛ ka min jira o y'a ye k'a fɔ Faransi ka sɔgɔbɛri France Inter a ye nin ko lawuli tugun ka da mun kan ka d'a kan Adji Sarr a tun bɛ yɛrɛ ɲini na nka o ye kuma bara tɛnku a la a seginna ka kuma kelen kan ko a ye gɛrɛgɛrɛ da ka ɲɛsin Ousmane Sonko ma ko o ko bilara ten gouvernement ma kalaman don a ɲinaw la o y'a sɔrɔ salon ko kuma in a ko a ma tɛmɛ maa si tulo kan Adji Sarr tuma min na n'ale plainte déposé ni polisiw taara Ousmane Sonko nɔfɛ a kɛra kasara dan ye o kasara kɛra sababu ye n'ale bɛ dogodogoni dogo la ni o nana o ko lawuli tun a laban ko a kana na kɔlɔlɔ wɛrɛ se denni yɛrɛ ma hali n'a sɔrɔ a bɛ k'a fɔ cogo min na n'a ma a to nin cogo in na a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kɔrɔbarikaw fɛ yen ko tɛnkɛrɛla RFI ye min fɔ bi ko mobili min bɛ sɔrɔ tɛnkɛrɛla bi a bɛ t'i jɔ mobili 2000 bɔɲɔgɔnko la k'olu jɔlen bɛ tɛnkɛrɛla ni Mali frontière la Bamba Dawuda ne ale ye CESCRAO o ɲɛmaa ye Pologne a ma ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira o y'a sɔrɔ Vladimir Poutine a y'a fɔ cogo min na ko civil ka bɔ Kiev ni min ma bɔ Kiev yanni waati cɛ a bɛ Kiev folonkolon ci ka daga kolon ci ko foyi ti bɔ a la ka d'a kan ko jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi ni ko ye Kiev sɔrɔ walima Ukraine sɔrɔ maa wɛrɛ tɛ dɛ ko Ukraine jamana ɲɛmaa ani minnu y'a nɛgɛ k'a bila a la Joe Biden l'Américain ka jamana ɲɛmaa ale ye discours dɔ kɛ kunu wulafɛ da yan fan o kuma o y'a jira k'a fɔ ale bɛ foli se kosɛbɛ Ukraine a kɔnɔdenw ma ko Ukraine wulila k'i jɔ ka Russie la kɔnɔ ko Vladimir Poutine hakili la fɔ kɛlɛ bɛ ban cogo cogo ko kɛlɛ nin tɛ ban nin cogo in na ka d'a kan ko fɛɛrɛ min tigɛlen bɛ Ukrainien bolo k'a barika ka bon kosɛbɛ a yɛlɛla kunun ko k'a fɔ mobili min char combat min kun dalen bɛ Ukraine kan ko n'i y'a jɔ ɲɔgɔn kɔfɛ ka taa k'a bɛ t'i jɔ kilo 60 bɔɲɔgɔnko la o bɛɛ lajɛlen char combat ye k'i ɲɛsin Ukraine ma fɛn min n'o Ukraine ka jamana ɲɛmaa ale y'a jira k'a fɔ ni kuma diyara maa d'a ma a bɛ se k'a fɔ yɛrɛ k'a tun bɛ kasi la ka d'a kan Kiminikɔrɔ walima jamana ɲɛmaa n'i y'a kan mɛn k'a fɔ aw ye nɛgɛ k'an kɛ ba falen kan
ko a ko filɛ cogo min na ta u kana sɔn k'ale bila ka bin cogo in na k'a bɛ kɛ lebu ye wa k'a tɛ bɛn cogo in na a ye welewele se lamɛrikɛw ani nanzara jamana ma. Vladimir Putin a ye kangarimada kɛ jamana dɔw ye Faransi b'o la. A ko Emmanuel Macron i ka nali ani ka welewele mada kuma bɛɛ ko n'a ma to a laban ko Ukraine ta nɔgɔyara o a bɛna ɲɛsin min ma don n'a nataw la ko maa ti kɛ Ala ye k'a dɔn. Kabini o fɔra nanzara jamana caman y'i dusu suma a kow la. O bɛ ko nɛmɛ la ka to lamɛrikɛw kɔ sisan kɔni lamɛrikɛw fana ta ye kumaba ye an bɛ waati min na komi sisan. Ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min n'o o ye Club des Amis Imam Malim Kuyate k'u bɛ a lase silamɛ bɛɛ ma Zegowa commune kɔnɔ ko kunnafoni di ani wajuluba o bilalen bɛ ni Ala sɔnna ma ka dimanche don kɔnɔ n'o bɛɛ bɛ kalo tile 6 ma a bɛ kɛ Malim Kuyate a yɛrɛ ka madarasaso o kɔnɔna na ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati la fo ka taa se waati min ma o ɲininkali bɛ tɛngu maa minnu na an kunnafonidilaw sen b'a la a bɛ tɛngu kɛrɛnkɛrɛnla Sheikh Imam Ibrahim Kuyate yɛrɛ ma walasa a dabɔra fɛn min kama silamɛya bɛ se ka ban cogo min na an ka sigida la kɛrɛnkɛrɛnla Mali kɔnɔna na yan a dabɔra o de kama wa ko bilalen bɛ ka dimanche don kalo ni tile 6 k'o kɔnɔ tɔn sababu ale ye puguri bɔ daba la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ kalo ni tile 8 o ye donba ye Zegowa an yɛrɛ denmuso ale bɛ ni bila filani de bɛ la yan o siratigɛ la ko a ɲininen don an balimamusow fɛ an ka jɛ ka taa nin don kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ɲɔgɔn fɛ o la kariti a wari man ca maa 1 kɛmɛ 2 dɔrɔn o la a ɲininen don service technique service da bɛɛ fɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔ bɛɛ ka wele sɛbɛn bɛ s'a ma ni Ala sɔnna ma walasa nin don kelen an bɛ se ka taa ɲagari cogo min na tɔn sababu kɔni ye buguri bɔ daba da la a tɔ ye Awa Jara a n'a nɔgɔnmaw ani minnu bɛ fɛ ka tige ɲini tige bɛ arajo sababu la yan a bɛ maa min bolo o ye Nuhu Sidibe ye ni maa min sera yan i bɛ a sɔrɔ ale bolo aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila bi sɔgɔmada in na ne bɛ foli kurakuraya k'o ɲɛsin aw ma ka fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni Ala y'an si jɔ ka dimanche kɔnɔ dimanche sigida kunnafoni o bɛ bila 8h la ni Ala sɔnna ma ka d'a kan an bɛ baara la o don n'an jiginna n bɛ baara la samedi n'an jiginna an bɛna bɛn sigida kunnafoni ma a nafa ka bon kosɛbɛ sisan Zegowa kunnafoniw la ka d'a kan fɛn camanw bɛ yen minnu ni o bɛ ɲini ka ɲɛtunu maaw ma misali la Zegowa worobinɛ ko a bɛ lihala min na bi maa kɔni ti kɛ Ala ye k'a dɔn ani misali la fɛn min ni o ye poto densandi min kofɔlen filɛ ni Zegowa sigira nin cogo in na a laban minɛn minnu bɛ an bolo yan ni an fɔra la don ma a kana bali maa si la ka d'a kan sapeur pompier nana yan don ma a diyara bɛɛ ye nka ko a bilama in fɛn fɛn kun laɲininen don Zegowa fɛ k'a si ma se ka kɛ o bɛ kɛ fiɲɛba ye an na o la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ o don dimanche don nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa nɛgɛ kanɲɛ 9 na minnu ɲini Bubu Jalo fɛ walasa ka sigida kunnafoni o kɛ o kɔnɔna na aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila yan bi sɔgɔmada in na ne bɛ foli kurakura k'o ɲɛsin aw ma ka maa min fo sɔgɔmada in na kosɛbɛ o ye Isufu De Kone Isufu De Kone bɔra kunungo Waraga Pandemaka don nka sigilen bɛ Waraga nin waati in na a nana ka na foli kɛ Karim Sibe kosɛbɛ foli ma k'a la k'i bolo don a kun ko f'ale ka ne ka kati ta ni y'a fɔ a ye cogo min na n ko numu anw t'u ka wari minɛ a ma sɔn a nana ka na foli kɛ ka min kɛ baro la an fɛ a bɛɛ lɛrɛ kelen bɔ ɲɔgɔn bɔ o la Isufu Kone ne ale bɛ Waraga quartier min b'a fɔ min ma ko Barangevogo a bɛ o yɔrɔ kofɔlɔw la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ don n'a nataw la an n'an sɛnsɛn ka taa bɔ Isufu la ka d'a kan foyi ma kanu bɔ a n'a furumuso 3 Madame Kone Jata Kulubali Madame Kone Jɛnɛbu Watara Madame Kone Kadija Watara a ko muso 3 kɔni b'a bolo 3 don 3 a bɛ cogo min na maa kɔni tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn aw kan bɛn ni Ala sɔnna bi su in na hakɛto bɛ yen nka salama Amadu